Ala ma jɔ sabatila k'a wurunki k'a dumi k'a banba k'a to a ma kudayi k'a to a ma kadaw. Ala k'an bɛn an sen ma fɔta ni kɛta bɛɛ lajɛlen. Karamɔgɔ Adama, i b'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na, an ko nafa caman bɛ se ka sɔrɔ n ko la min tɛ sɛbɛnni ko dama dɔrɔn. An y'a yira o la belebeleba dɔ ye yɛrɛ la danaya ye, adamaden ka da i yɛrɛ la. O tuma i kana kɛ yɛrɛ dɔnbali ye. Ɔ, o tuma nin kelen na, yɛrɛ dɔn fana kana danna tɛmɛ i bolo, ɔ, k'i kɛ yɛrɛ bonyana ye. Bawo nin fɛn fila, adamaden min ne cɛma, n'i ma kɛ yɛrɛ dɔnna ye, o ye kojuguba de ye. Ko fila don: n'i ma kɛ yɛrɛ dɔnbali ye, i bɛ kɛ yɛrɛ bonyana ye. Kɔrɔ, mɔgɔ min fana y'a yɛrɛ dɔn ka dan tɛmɛ, o ye yɛrɛ bonyana de, o man ɲi fiyewu. Ala yɛrɛ t'o fɛ fiyewu. O man ɲi mɔgɔya fan si ma. A bɛ adamaden bila kojugubaw kɛli la, bawo o na mɔgɔ bɛ jɔn a tɔgɔ di a wale jugu in na, k'a sɔrɔ ale de ye setana kunnagoya. Ala ka ne n'aw bɛɛ kisi a ma. O tuma nin kelen na, yɛrɛ dɔnbaliya fana ye fitiriwaleya de ye min bɛ Ala ka ɲumanyaba kɛlen i ye, min bɛ o bɛɛ lajɛlen don bɔgɔ la. Ala k'an kisi o fana, k'an kɛ yɛrɛ dɔnnaw. I b'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min, Kante Solomana, ale yɛrɛ tun dusukunna sirilen don, wala k'a fɔ ko faamu tun gɛlɛyalen b'a ma ko caman na farafinya kun kan. K'a sabu kɛ mun ye? Farafinya, k'a fɔ an fana ye Ala ka fɛn dannenw de ye, a m'an dan ka an jɛ foyi la, a y'an sɔn i b'a fɔ Ala ye bɛɛ sɔn i sɔnko la cogo min na. Ɔ, o sabu de y'a to ale ye sɛbɛnni min kalan a bɛnkɛ bolo, sɛbɛnni bilatɔ, a ko ko farafinkan tɛ foyi ye, sabu Ala ma sɔn a ka sɛbɛn. Ka sɔrɔ a tun ka kan ka miiri o tuma na Badiri kɛlɛcɛ minnu n'olu minɛna, olu kan hɔrɔnya cogoya la kira fɛ ni kalo 3 mɔgɔ la kalan ye. O tuma nin kelen na, arabu sukuyalaw, n'o de ye sɔaraw ye, ɔ, u tun bɛ olu minnu ka siiriw kalan, n'olu y'u ka ɲɛnamaya kɛ kafiriya kɔnɔ ka kɔn kira yɛrɛ nali ɲɛ, o tun ka kan ka hakili d'ale ko. Nka ale ma miiri sɔrɔ o si la fo tuma min ale nana taama ka taa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, a ka taama kɔnɔ, a nana libanɛkɛ dɔ de ka kafa dɔ feereta ye sugu la k'o san. O kafa tɔgɔ ye ko Nahanu fi Afiriki fi Afirika. O kɔrɔ ye di ko anw bɛ farafinna. O kɔrɔ, a y'a ka kafa sɛbɛn. Kafa in kɔnɔ, a nana se farafinna kuma de ma. A y'a yira k'a fɔ k'an bɛ farafinna. O tuma a ye kafa in yɛrɛ kuma yɛrɛ kɛ farafinna de kan. A ko k'ale y'a ka o livre sɛbɛn. Kante Solomana ko ten ko libanakɛ ko a y'a ka livre sɛbɛn walasa u balima sulaka minnu bɛ na anw fɛ yan nɔ, libankaw, y'a dɔn arabusiya ninnu, anw bɛɛ anw k'u ma de bamanankan na ko sulakaw. O tuma ko sulaka minnu bɛ na anw fɛ yan nɔ, libanɛw n'a a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen, n'u nana, u ka se ka yan cogoya faamu. Adamaden bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ, n'i t'a cogoya dɔn, o ye gɛlɛyaba de ye mɔgɔya kɔnɔ. Ɔ, Kante Solomana fana kun fana o kafa de la k'o san k'a b'a kan. N m'a f'i ye n ko kabako bɛ Kante Solomana ka ɲɛnamaya la. Hali tuma min na ale ma se ka farafinya ko faamu ani farafinkan sɛbɛn ko faamu kɔrɔ, hali o wagati yɛrɛ kɔnɔ, ko dɔ tun b'ale la min tun ni arabukalanna caman ta tɛ kelen ye anw fɛ yan bi. Yarɔ, an caman ta kɛra n sera ka arabukan fɔ, n bɛ se k'a sɛbɛn, ni n sigira yɔrɔ o yɔrɔ, n bɛ n ta kɛ arabukan jalan fɔli ye ten walasa ka kunfinw ɲɛnamini k'a yir'u la. Wala ani arabu lafasali. Ne ma fini don arabu ka fini don cogo la, n'i ma kuma arabu ka kuma cogo la, ɔ, tuma dɔ an b'i bɔ diinɛ na fo k'i bɔ mɔgɔya la. Kante Solomana tun ta t'o dama ye dɛ. Ayi, Kante Solomana yɛrɛ ta tun t'o ye fiyewu. Kante Solomana tun ye arabukan kalan k'a dɔn ko kan don, a tun bɛ dɔnni ɲini a kɔnɔ. A kama n ye kafa min kofɔ sisan, n'o de ye Nahanu fi Afirika, libanɛkɛ ka kafa sɛbɛnni kafa in, ne ye kafa in ja ye jajuru dɔ la, ka sababu kɛ n ko mɔgɔw bɛ lajɛba dɔ kɛ Amérique, Université Harvard la, san o san. Karamɔgɔ Baba Janɛ taara o lajɛ min na, o lajɛ fɔlɔ yɛrɛ fɛ, ani kafa in taara a bolo. O kɔrɔ, Kante Solomana, n ko sɛbɛnni nin ɲinan, n m'a f'i ye ko san 67, mais o san 67 kɔfɛ, Déjà an y'a sɛbɛnnen ye Kante Solomana nɔ la k'a fɔ nin kafa in, o kɔnɔ kuma de kɛra sababu ye ka Nko ko miirina jigin ale kɔnɔ farafinya yɛrɛ yɛrɛ danaya bolo. Baba Jɛnɛ y'o kafa feereta ɲini Egypte fo k'a kafa feereta sɔrɔ k'a san, kitabu in yɛrɛ, ka taa n'a y'a bolo. O tuma a y'o yira an ko kalannaw bɛɛ ye kafa in kunfan bɔ o ye jajuru fɛ, n'o de ye o video ye Baba Janɛ ka yiralen la. N'i ye kafa ye, kafa kumaba don. O kɔrɔ k'a fɔ de ko a ye kitabunin fitinin dɔ san ka nin kuma y'a kɔnɔ, o tɛ dɛ. Kafa kumaba yɛrɛ de don. I b'a fɔ kuranɛ tafsiri dɔw bonya bɛ cogo min na, a bonya b'o bɔ. Bon, ɲininkali de bɛ yen nɔ: yala anw fɛ yan bi, arabu kalanna ka ca kosɛbɛ, a fɔ courage, timinandiya bɛ an ka arabu kalannaw camanba la ka taa arabu kitabu san bɔlɔn fɛ ten ka taa kalan wa? Kuma tɛ o la kumaba, a man ca dɛ. Caman ta kɛra n bɛ se ka arabukan fɔ wa, a banna. Mais k'a fɔ de ko kan don, dɔnniya dɔ b'a kɔnɔ, ne ka kan ka kitabuw san, ka livruw san, ka to k'u kalan walasa ka dɔnniyaw dɔn, o man ca arabu kalannaw na. Ɔ, o kɔrɔ Kante Solomana tun tɛ arabu kalanna gansan fana ye ka kɔn Nko sɔrɔli. O tuma kuma lasurunya na, a y'o kafa de kalan fururu. O kafa in kalannen a bolo, k'a nana se farafinw ka kanko ma. Libanɛkɛ kumana an sigicogo kan, an ka laadaw kan, an ka diinɛw kan, fo ka na se an ka kanko ma. Aa, k'a kɔnɔrɔ filila yen kosɛbɛ. Libanɛkɛ de ko ko kan tɛ farafin bolo fo kanbolon gansan. O kɔrɔ kan ɲuman t'an bolo dɛ, an ka kan ye dialecte de, kanbolon de don, barokɛ kan, feerekɛ kan. Mais k'a fɔ de ko kan don min ni kisɛ b'a la, kumaw bɛ se ka sigi sigi ka grammaire dafalen ɲɛfɔ a kɔnɔ, ni o de ye nahawu ye, n'an k'a ma n ko la ko kanjɛ, ka kan saniya, ka nɔgɔ bɔ a la, k'o t'an ka kan na koyi. K'a fɔ an ka kan kɔnɔ, i bɛ se ka kuma tɔgɔ kan, ka kuma tɔgɔ nɔnabila kan, ka kuma mankutu kan, ka kuma kumasogo kan, ka kuma bosolanw kan, n'o de ye verbe ni a tɔgɔ de nom ni prénom ye. Ɔ, ko o t'an ka kan kɔnɔ fiyewu, ko kanbolon gansan de don. A bɛ se ka fɔ ten, ɲɔgɔn faamu dɔw bɛ k'a la cogo dɔw la, mais n'i k'i b'a kɛ sɔbɛ kuma fɔ ye dɔrɔn, k'a tɛ sɔn. Sɔbɛ tɛ an na. A kuma lasurunya de y'o ye sa. Ɔ, o kama ko tubabu moriw yɛrɛ y'u yɛrɛ sogola an ka kan sɛbɛnni ko la fo ka kɔli kɛlɛkɛ tɛ, u ma ɲɛ sɔrɔ a la. N'o de ye tubabu moriw y'a dɔn, an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ mori de dɔn yan nɔ, u b'an ka denkundiw kɛ, ɔ, u bɛ sarakabɔw kɛ, u ni fɛn caman. Ɔ, tubabuw fana nalen, diinɛ dɔ de yera an bɛnbaw fɛ min ni anw ka laada moriw tɛ cogoya kelen. O mori ninnu fana bɛ kalan kɛ, u bɛ sɛbɛnni kɛ. O fila k'a fɔ kerecɛn de ma sa ko tubabu mori, kɔrɔ o fana ye tubabu ka mori de. Ɔ, o tuma ko tubabu moriw y'u yɛrɛ sogola an ka kan sɛbɛnni ko la fo ka kɔli, u ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la. Yarɔ, kerecɛnw olu ka diinɛ lase la, n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ ni kan b'aw bolo k'a bɛ sɛbɛn, u b'u jija fɛn fɔlɔ min ma, o de ye u ka bibulu k'a yɛlɛma ka na u ka kan na, k'a sɛbɛn a la fana, kɔrɔ u k'a kalan k'a dɔn min b'a kɔnɔ. Y'a dɔn, o fiɲɛba fana bɛ silamɛ ni silamɛya la. Siga foyi t'a la, o nɔ caman bɛ yen. O kama Kante Solomana ale kɛlen ka a ye k'a fɔ ko libanɛkɛ ka kuma kɔnɔ, a ko tubabu moriw y'u sogola an ka kan sɛbɛnni na, nka tiɲɛ na u dɛsɛra, ko f'u nana faamu kuma laban na k'a fɔ n'i kɔni b'a fɛ farafin ka kalan ka faamu sɔrɔ, k'i ka kan k'a kalan farajɛ kan de la, kɔrɔ a ka arabukan kalan wala a ka faransɛ kalan wala anglais, a bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ o de la. N'o tɛ, n'i ko de ko a ka dɔnniya sɔrɔ a ka kan na, i kɔni bɛ se ka fɛn dɔw sɛbɛn, a yɛrɛ b'o kalan ten, mais k'a fɔ k'a bɛ kɛ dɔnniya jɔlen k'a ma nɔgɔn. I m'a ye, o de la hali sini ni kerecɛnw sigira ka u ka kumaw fɔ, a ɲɛfɔtɔ, i b'a ye a n'an ka laadala kumaw bɛ danfara kosɛbɛ, ka sabu kɛ u k'u b'a sɛbɛnni min kɛ, sɛbɛnni gɛlɛyar'u ma. A y'an ka kan bila minɛn dɔ kɔnɔ, n'a fɔra dɔrɔn, a n'a laada fɔcogo, i yɛrɛ b'a ye a ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ɔ, o sabu bɔra sɛbɛnni de la. O tuma, u ye sɛgɛn min sɔrɔ a sɛbɛnni ko la, o kɛra o ye. Aa, nin kuma fɔlen, Kante Solomana ko ko nin ye kuma juguba ye dɛ, ko ni libanɛkɛ ka nin kuma sabatira, e, o b'a yira k'a fɔ ko farafin yɛrɛ tɛ fɛn ɲuman ye dugukolo kan fiyewu. O kɛra ale fana hami ye sisan. Nin kuma, i y'a dɔn, a y'o de fɔ a ka kuma in daminɛ na, ko fɛn bɛɛ n'a sababu de don. Ko tuma, Ala sɔnna ka ale dusukunna siri tigɛ libanɛkɛ ka nin kuma de fɛ. Ale ye nin kalan dɔrɔn, a ko un, ni nin sabatira, o kɔrɔ danfara bi farafin ni farajɛ cɛ Ala ka danni na. N'a sabatira, ɔ, o tuma n'a sɔrɔ danfara t'an cɛ, fo nin kuma in de ka nkalontigiya sa, nin kuma in de kana kɛ tiɲɛ. Bon, nin bɛ bɔ tiɲɛya la cogo di? O tuma, fo sɛbɛnni ka sɔrɔ anw bolo, an ka kan ka sɛbɛn, a ka se ka ɲɛfɔ i n'a fɔ tɔw ta bɛ ɲɛfɔ cogo. Ka tila k'a sariyaw dafa. K'a sariyaw dafa a la. Kante Solomana fila k'i labɛn ko sɛbɛnni fɛ, o de a ko o yɔrɔ de la ko kolongan tigɛra ka bɔ ale dusukun na. Anw fɛ yan nɔ, kolongan, n'i ye misi kunjugu sɔrɔ, misi min a ka tiɲɛni ka bon kosɛbɛ, n'i y'i ka sansan dilan dɔrɔn, a bɛ n'i kun don a la k'a kari k'a bin. O bɛ kolongan de dilan ka don a kan na. A yiri kankannen bɛ to a disida la ten. Ɔ, yiri bɔn bɛ yan k'a bɔ yan ka na nun fila kɛ ka ɲɔgɔn minɛ yiri kankannenba in na. O la, n'a y'i i kun da sansan o sansan kan, a bɛ balan, a tɛ se ka don. O tuma, Kante Solomana ko o ɲɔgɔn de tun b'ale dusukun na, ko fɛn tun kɛn bɛ k'ale miirila minɛ, o tun ka bon ka tɛmɛ o kan. K'o yɔrɔ de la k'o farala ka bɔ ale la fiyewu. O tuma, ale ka sɔrɔ k'a faamu ja, an ka kan, a bɛ se ka sɛbɛn. A ko la k'ale ye mun fɔ? K'a ko e ko ja, ko Ala ma tila sɛbɛnni jiginni na fɔlɔ koyi. K'ale tun ka kan k'o de fɔ, ko sabu mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko Ala nɔ tɛ quoi. N'i y'a ye an ka kan ma se ka sɛbɛn diɲɛ waati tɛmɛnenw na fo bi, kɔrɔ Ala sɔnna a ka kɛ bi. O tuma, mɔgɔ b'a fɔ de ko Ala ma tila sɛbɛnni jiginni na, ko sabu mɔgɔ bɛ se k'i miiri i ta sɛbɛnni ko ma. Kante Solomana ka sɔrɔ ka n ko baara daminɛ ten. Sɛgɛn ni tɔɔrɔ, n bɛ deli k'o f'i ye baro tɛmɛnenw na, n tɛna segin o kan tugun, fo ka taa an ka kan sɛbɛn. A jɛra n'a ye, a tɔɔrɔ kura la, a bɛnn'a ma k'a fɔ ko farafinya de bɛna lafiya ni kunkɔrɔta sɔrɔ ni nin sɛbɛnni nin ye. Ale sɔnna ka tɔɔrɔ, ka degun farafinya kama, sabu farafinya, a dara farafinya la. A ko n'a ma ɲa ko libanɛ kɔni y'a lagosi sa, fo ale ka kisɛ de y'a ko in na sa, n'o tɛ ale tɛna bila. A tɛna bila. A m'i ta kɛ anw ta si ye dɛ, ka wuli ka taa arajow la, ka taa telew la, ka kule: aha, farafinya nɛnina, a ma bɛn an ma, an ti sɔn, an ti jɛn n'a ye, an bɛ sa bi, diɲɛ bɛ wuli. Ayi, a m'i ta kɛ ten, a ye baara de kɛ. Kuma min fɔra, tiɲɛ yɛrɛ tun n'o don, mais a ye kuma in de yɛlɛma k'a kɛ nkalon ye. O tuma, ni tiɲɛ wɛrɛ yera min fanga bonyana u ka kuma o tiɲɛ ye, o tuma o ta in de bɛ kɛ nkalon ye. Kante Solomana n ko sindi o sindi cogo de la. O kama de n y'a f'i ye ko n ko bɛ yɛrɛ danaya di mɔgɔ ma. N'i sera ka n ko kalan k'a dɔn, i bɛ da farafinya la, i bɛna an ka dɔnniyaw kalan, i b'an ka laadaw kalan. Farafinya ma sigi ten gansan dɛ. I y'a dɔn, bi an bɛ to tobi k'o dun su fɛ, an bɛ mɔni tobi k'o min. Bi maa caman tigɛ bɛ farafinya la. E ka taa i sigi a kɔrɔ dɛ, ko bɔn, an bɛɛ ma minnu ye mɔni dilan, u sera k'u miiri cogo di k'a fɔ ko ɲɔ, ko n'i y'o sɔrɔ, i y'a dɔn, n'i ye ɲɔ fara fara ka kɛ i b'a fɔ mugu fara bɛ kɛ cogo min, a bɛ se ka kɛ mɔni ye? O tɛ kɛ mɔni ye dɛ. K'a fɔ de fo k'a nuguya, nuguyali fana tɛ sɔrɔ fo k'a bunte. Y'a dɔn, bunteli fana ni sanpali tɛ kelen, ani wɔrɔni tɛ kelen. Bunteli b'a dama, mais o bɛɛ kɔfɛ, o b'a sɔrɔ fɔlɔ i ye ɲɔ folon fɔlɔ k'a fara bɔ a la, kisɛ gansan. Sisan o fana tɛ se ka bunte fiyewu fo k'a lamagaya fɔlɔ, k'a ɲigin dɔɔni, ka sɔrɔ ka na o bunte k'a mugu bɔ, ka sɔrɔ a ma nɔɔni fana ka kɛ dɛgɛ ye. O mugu bɔlen sisan, ka na o mugu fana yɔrɔ dɔ bɔ k'o kɛ kuru ye. O tuma, k'o labɛn sa, k'o tobi ka kɛ mɔni ye. Kuru bɛ kɛ mɔni na jikalan cɛla ten, a ti yeelen, ka sɔrɔ mugu de mɔntɔnnen don, tulu ma k'a la. A tɛ fana k'a fɔ ko ji sugu dɔ de kɛra a la min de y'a minɛ ɲɔgɔn na. Kɔli foyi ma fɛnɛ k'a la. O tuma, mugu bɛna kɛ o la k'o mɔni bɔ ka na sigi i kɔrɔ k'o suma, i b'a min. Tɔɔrɔ t'a la, degun t'a la. I b'o min ka tila ka o mɔni créateurs ka tila k'olu nɛni. A kama ka ɲɔ dilan, ka ɲɔ kelen kelen k'a dilan k'a kɛ balo suguya 20 ye. Nka e min nana, ne bɛ k'a lagosi bi, e ma se ka kelen pe fara kelen pe fara dilannen kan. Mais to yɛrɛ fana dilanko lajɛ, o mugu kelen de fana bɛ bɔ tugun, ka n'o mugu bɔ, ka na o labɛn, ka toseri don, ka n'o kɛ to ye. A tɛ kuru kuru, ka sɔrɔ fana ko a ɲagalama fana don i da kɔnɔ, a tɛ kɛ ten. K'o labɛn labɛn cogo la, i bɛna sigi o kan k'o dun k'i fa. A kama Kante Solomana denkɛ, sunkalo in na, a ye publication dɔ kɛ, a ye to ni nan photo ta, e yɛrɛ y'a ye Facebook kan, k'a publier. A ko sunkalo in na, ko balo ɲumanba de filɛ nin, ko ka sabu kɛ i mana sun, kɔngɔ ma n'i tɔɔrɔ cogo cogo, sun tigɛlen kɔfɛ, k'i bɛ se ka to dun k'i fa tɛ. Ko mais ko yanni da waati cɛ, o b'a sɔrɔ a lasuru la, yanni da waati cɛ, o b'a sɔrɔ a yɛlɛmana. I bɛ wuli suguri dun tuma ka sɔrɔ i kɔnɔ lankolon don, o tuma i bɛ dumuni kɛ tun. Mais dumuni bɛ dumuni na, n'i y'o dun k'i da, yanni suguri dun tuma cɛ, i bɛ wuli ka sɔrɔ kɔnɔ cogo man ɲi fiyewu. Et puis i mana da ka sɔrɔ i kɔnɔ na dumuni ma yɛlɛma dɔrɔn, o ye bana dɔ ye. Bon, nin tɛ nafa dɔ ye, nin ye nafaba ye to la dɛ. Ɔ mais min bɛ farafinya lagosi, n'ale yɛrɛ dalen tɛ farafin ka fɛn foyi la, e k'a ɲininka ko sisan mɔni tɛ, to tɛ, e yɛrɛ ka nin création ɲɔgɔn dɔ kɛ balo la ka d'a ma, an k'i fana ta in commenter kɔrɔ, an k'i ta in fana mankutu, nafa min b'a la, a bɛ mɔgɔ tanga tɔɔrɔ min ma, an k'o fɔ i ta in. Kamara, n'i y'i yɛrɛ bila nin da la, i b'a dɔn ko to ni mɔni dilanbagaw ko hakilimaw tun, ko kodɔnnaw tun. O tuma n ko kalan bɛ kɛ sababu ye ka nin fɛnw de yira mɔgɔ la farafinya kɔnɔ. N ko kanu yɛrɛ dama, o bɛ danaya se mɔgɔ ma, a bɛ hakili dayɛlɛ di mɔgɔ ma. K'a fɔ ko e bɛ ka bɛnba kalanbali minnu jalaki, olu yɛlɛnna ka se kalo min na, hali e ma bɔ, hali e m'i sen kelen ta fɔlɔ ka bɔ dugu la. Kosɛbɛ. E kalannenba. Anw tɛ sɔn miiri ma o, k'a fɔ an ka miiri yɛrɛ ka ko dɔ kɛ ko dɔ ye, an y'o bila a mɛnna. An bɛ ko o ko kɛ, a bɛɛ a kɛlen ka ban, ka taa san dɔrɔn ka n'a utiliser. Farafinna kɛra feerekɛyɔrɔ de ye. K'a fɔ an bɛ miiri ka ko dɔ labɛn an yɛrɛ ye, an kɔni bɛ taa san dɔrɔn. Hali ne y'i miiri ka fɛn dɔ labɛn, an t'a fɛ. A kama fini minnu filɛ ka na, e kelen de bɛ nin fɛ koyi, n tɛ hali nin man di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ. Ko di n'i tora ka nin don ka caya, an b'a fɔ ko saraka saraka fini don, an t'a fɛ somaya la. Ɔ i y'a dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Bon, ɲɛtaa dun tɛ jamana kɔnɔ, sabati tɛ jamana kɔnɔ ni jamana magola fɛnw tɛ sɔrɔ anw yɛrɛ fɛ. A kama baaraba de b'an bolo. O de la n y'a fɔ i ye, n ko bi, n ko ka se ka kalan, ka se ka dɔn diɲɛ kɔnɔ ni haminako banna, o y'o belebele dɔ ye. Sabu an b'a dɔn, an bɛ diɲɛ ko o ko kɛ, ni kalan ma fɔlɔ dɔrɔn, a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. O tuma ni kalan fɔlɔla yɛrɛ de ye kalan fɔlɔ ye. I mana kalan o kalan kɛ, n'i yɛrɛ ta tɛ, i ma taa fɔlɔ dɛ. Ɔ o kama mɔgɔw bɛ lakalan na cogo jumɛn na, an bɛ ka fɛɛrɛw ɲini, an bɛ siraw ɲini na diɲɛ kɔnɔ, hali n'i dan bɛ i siso kɔnɔ, i ka se ka lakalan. Alhamdulilayi, bi an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn. An ye fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ o la. An fɔlɔla k'o baara ye an karamɔgɔbaw de fɛ, karamɔgɔ Baba Janɛ ani karamɔgɔ Bɔkari Jakitew Ameriki. Olu de tun bɛ anw yɛrɛ lakalan internet fɛ, Zoom sira kan. Olu to Ameriki, anw bɛ yan. N'a waati sera, an bɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛɛ b'an gankun, an bɛɛ b'an connecté. An b'a fɔ connecteli de ma ko gankuni, o ye connexion ye. O tuma n'an connectera dɔrɔn, an bɛ kalan kɛ Zoom application fɛ, wala an k'a fɔ ko a lawalelan application, o de ye lawalelan ye. Baba Janɛ yɛrɛ ye lakalan daminɛ Skype kan ka waati jan kɛ o la. A bɛ hakili jigin an karamɔgɔ dɔ ka kuma na, karamɔgɔ Maduba Jara Kucala. A ko sɛbɛnni tɔw bɛ taa la sira min fɛ, y'a dɔn dɔw b'a fɔ ee an tɛna na ku tɔw la, ko an tɛ ku tɔw la. A b'olu kɔnɔ k'a fɔ de ko n ko tɔw tɛmɛna sira minnu fɛ ka sɛbɛnni kɛ, ka sɛbɛnni kɛ golo kan, ka na sɛbɛnni kɛ faraw kan, o tuma ka na fo ka na se yiriw ni papiyew ma. Ɔ k'an bɛna na o sira de fɛ. Ayi. A ko de ko nko bɛ munumunu de, tɔw bɛ taa la yɔrɔ min na dɛ, an bɛ taa de ka taa ɲɔgɔn bɛn sira la, o tuma an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A k'o kuma de tiɲɛtigiya tɔ don fɛ, ka sabu kɛ lakalanni na fɔlɔ, mɔnɛ min tun bɛ nko mɔgɔw minɛ diɲɛ kɔnɔ, o de ye mɔgɔw bɛ nko fɛ, a ka d'u ye. Sabu ne kɔni t'a faamu ko farafinden dɔ bɛ yen k'o tɛ nko fɛ. Hali ne bɛ mɔgɔ min ye k'a lagosi, ne b'a ye a b'a fɛ koyi. A b'a fɛ ka mɔgɔ de ɲini min b'a kalan. Et puis tuma caman a b'o de fana kɛ dɛ. Bon, ale ka kuma wuli jama cɛla, a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ lakɛ a kalan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, o tuma nin kelen fana na, Anw yɛrɛ de b'olu jigi an ka dawakɛlaw ye quoi, a b'a fɔ ka appel kɛlaw quoi. N ko lasebagaw. Parce que n'i ye nko lagosi yɔrɔ o yɔrɔ, e b'a lagosi dɔrɔn, o y'a sɔrɔ an ye mɔgɔ kelen sɔrɔ ka taa. Siga foyi t'o la, k'a sɔrɔ an tun b'an sigi an dama ka wuli ka taa, hali an t'a kuma fɔ. Bon, o tuma nin kelen fana na, fɔbaga jugu bɛ fɛn bɛɛ la. An ko kalandenw kama, ne kɔni b'o yafa ɲini an ka émission bɛɛ fɛ. Tumaw la, n ko yɛrɛ dɔnniya sebaliya yɔrɔ dɔ la, a b'an bila ka kuma gɛlɛn dɔw fɛ fɔ, fo mɔgɔw k'olu dɔw yafa an ye. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, u ka yafa ma o dɔw la. O tuma o fɔko gɛlɛnw n'o fɔ cogo jugu dɔw bɛ yen, o fana bɛ mɔgɔ dɔw dusukun lafitinɛ, ka sababu kɛ mɔgɔ min ye arabu kalan de kɛ k'a dɔn, ka tubabu kalan kɛ k'a dɔn. Bon, n'i ye nko ɲɛfɔtɔ y'a jira k'a fɔ ko olu kuma yɛlɛmalen bɛ wala olu t'u yɛrɛ kalama, i y'a dɔn, e tun bɛ se ka i ka kuma ɲɛfɔ yala. An Kante Solomana ta min fɔ, i b'a dɔn, ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ kalan kɛ k'a dɔn, tumaw la a bɛ gɛlɛya dɔw s'i ma. Mais tiɲɛ fɔli yɛrɛ la, Kante Solomana yɛrɛ ye arabu dɔnbagaba ye, faransɛ dɔnbagaba don, a ye anglais fana dɔn. Ɔ, o tuma an b'a fɔ de kuma lasurunya na dɔrɔn, an ka kan bɛ se ka kalan bi fan bɛɛ la, yɔrɔ bɛɛ la bi. Alhamdulillah, an ye sira kura min sɔrɔ a la, denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ internet kan, application dɔw fɛ ko WhatsApp. Bi an bɛ mɔgɔ la kalan k'o la, kalandenw b'an bolo diɲɛ fan camanba fɛ, olu bɛ ka nko kalan na. Côte d'Ivoire, an ka nko kalannaw bɛ yen nɔ, an bɛ foli lase u ma, minnu bɛ kalan kɛ la diɲɛ jamana wɛrɛw la, Malta, Italie, Espagne, ɔ Congo Brazza, fo ka taa se hali Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔna na, hali Bamakɔ yan nɔ, mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ k'a kalan, fo ka taa se Ɲɔrɔw ma. An ka kalandenw bɛ nin yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ani jɛmaw. Ɔ, kalandenw bɛ nin yɔrɔ bɛɛ la. Hakili la, e yɛrɛ bɛ dɔ kalama la. Bon, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ internet kan sira ninnu fɛ. O la, ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka kalan o sira ninnu kan, dɔ wɛrɛ tɛ, i b'an wele dɔrɔn. An bɛ sɔrɔ sira min kan, o de ye 69 75 37 39, 69 75 37 39. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ, e bɛ lakalan ka sɔrɔ hali gɛlɛya t'a la. O kɔrɔ bi tɛmɛnen kɔ, k'a fɔ n ko ka di ne ye ko karamɔgɔ ko de b'i la, ayi, a kuma banna fiyewu, ka sabu kɛ kungo jan yɛrɛ bɛ walanda di a la yɔrɔ o yɔrɔ ka d'a ye. I taatɔ kungo jan k'i to moto la, ɔ, i yɛlɛntɔ bolimafɛn kan dɔrɔn, i bɛ téléphone bɔ k'i connecté ka dɔw ka walanda d'u ma ka yɛlɛn ka sira. N'i taara wari ta banque la, i sigi k'an kɔnɔ fɔlɔ, rang bɛ yen nɔ, yanni rang bɛ s'i ma, i bɛ walanda ci dɔw ma. Kɔrɔ fan bɛɛ, cogo bɛɛ, tuma bɛɛ. Et puis ale ka nɔgɔ hali Mopti dugu kɔnɔ bi, e mɔgɔ min bɛ internet ko dɔn, ne t'i tɔgɔ sɛbɛn kalandenw fɛ minnu bɛna kalanyɔrɔ la, e ta bɛ kɛ de bɔlɔn fɛ i sen kan.